balimaw bi an sigi kun ye mun ye Mauritanie an y'u cancan i y'a faamuya b'a la kunu Mauritanie président bɛ kule la a ka bon hakili ma jatigɛ b'a kan a ka bon hakili ma an bɛna an da don o la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Adama Sangare an bɛ don min na komi bi a bɛ kasobonba la an bɛ Asimi fo ka wali ɲuman dɔn nin de y'a kɛcogo ye a bɛɛ minɛ k'a bɛɛ bila a kɔnɔ bana jugu fura ye fura jugu ye k'i ta ka jamana kalifa e la e ka fantanw ka impôt ta k'a kɛ ma famille d'abord ye bilahi i bɛ taa tɔ kɛ kasobonba la i bɛ t'i si tɔɔni kɛ kasobonba la an ka foli bɛ Asimi ye Asimi bɛ ka zo minɛ bi a ka bon hakili ma bilahi n kali ala la Asimi bɛ ka zo minɛ bi a tɛ ku TGV kɔnɔ n'an bɛ taa an bɛ se ne balimaw n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Alassane Dramane Ouattara dara wulila gɛlɛya bɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ bi a ka bon hakili ma ne y'o de fɔ n ko pɔn t'a ɲɛ ye quoi dugu cɛ ka ɲi dɛ dugu bɛ biriye dɛ non ni sɔrɔ tɛ yen ni baara tɛ jamana kɔnɔdenw bolo i ka pɔn dilan fu don jamana kɔnɔdenw bɛ tila ka muruti i kama k'i gɛn ka bɔ fanga la bɛɛ ɲɛna yanni i ka taa pɔn dilan i bɛ miiri dumuni de la fɔlɔ yanni i ka taa pɔn dilan i bɛ miiri lakana de la fɔlɔ yanni i ka taa pɔn dilan i bɛ miiri basigi de la fɔlɔ mɛ ka taa pɔn dilan lakana tɛ yen sɔrɔdasi t'i bolo balo tɛ yen foyi foyi tɛ yen an bɛn'o dalilu di aw ma n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye an ka sanubɔyɔrɔ ye Kangaba an ye an ka aradari bila ye hali bi min ye Afrique Sud mɔgɔw ye o bɛ k'an ka sanu bɔ dɛ n t'a dɔn u ka contrat de ma ban wa walima fɛn min bɛ yen Asimi dun y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ko an ka sanu kɛra an ta ye i y'a faamuya b'a la mɔgɔ si tɛna an ka sanu bɔ tuguni mais depuis bɛ ka tile Afrique Sud ka société min bɛ Mali la hali bi o bɛ yen dɛ depuis i bɛ ka tile Afrique Sud mɔgɔw ka société min bɛ Mali la n'o bɛ k'an ka sanu bɔ Kɛngɛba mara la walima Kangaba mara la hali bi o bɛ yen dɛ an ka aradari taara jɔ u kunna ye i y'a faamuya b'a la an bɛ an da don o la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Macron ye a bɛ ka Ala fana kɛlɛ bi a dɛsɛra mɔgɔw la a bɛ k'i ɲɛsin Ala ma ne y'a fɔ yan n ko Macron ta tiɲɛna fɛn bɛ yɛlɛ a la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ Macron fɛn bɛ yɛlɛ a la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ a ye hadamadenw kɛlɛ a dɛsɛra o la a bɛ ka i ɲɛsin Ala de ma sisan fɛn min silamɛya tɛ taa fɛn min kɔ Macron ko fini an ka silamɛya finiw ko kana don Faransi kɔnɔ yan an bɛ an da don o la nin de y'an sugukunba ye an b'a laban ni jugusagodenw ye parce que komi barika tɛ olu la an b'a laban ni olu ye ni waati man t'an tɛgɛ ma Mise Jara k'i fo Enifa Jara k'i fo k'i wali ɲuman dɔn i ka video partageli n'i ka commentaire la an ka foli b'i ye ne balimaw yanni an ka don an sigikun kɔnɔ an bɛ musobaw ka musobaw fo Baculi Ɲangi muso sanuman ye Ala ye fɛn bɛɛ d'a ma diɲɛ kɔnɔ ka cɛɲa d'a ma ka janya d'a ma ka nafolo d'a ma ka jɛya d'a ma ka sabali d'a ma fɛn min ka bon ni fɛn bɛɛ diɲɛ kɔnɔ ye sabali de ye muso in fa bɛ nɛni a ba bɛ nɛni nkalon sugu bɛɛ bɛ ka d'a la mais i t'a kumakan mɛn ni mɔgɔ dɔ tun don a bɛ kuma walima a bɛ wari di mɔgɔw ma u k'a défend mais muso in walahi Ala mɔgɔ don kira mɔgɔ don i y'a faamuya b'a la a ka sanu Baculi wari b'a kun i y'a faamuya b'a la fɛn bɛɛ lajɛlen b'a kun mais a fa n'a ba bɛ ka nɛni su ni tile a tɛ mɔgɔ bila k'u ka taa mɔgɔw nɛni a tɛ mɔgɔ bila k'u ka taa mɔgɔ jaabi foyi a b'a ka ligne kan Baculi an ka foli bɛ yen hali kunu Bamako quartier caman bɛ yen nɔ olu foncé dingɛw bɔra hali kunu Bamako quartier baden de bɛ yen nɔ olu jiboli siraw k'olu sanuya Baculi an ka foli bɛ yen n'i tun tɛ danbe sira kan ni tɔgɔ tun bɔra anw da kɔnɔ o b'a jira ko an t'an fa den ye mais i bɛ danbe sira de kan i bɛ faso fɛ i bɛ ka i y'a faamuya b'a la i bɛ ka Mali jɔ Baculi o n'a san fo saya ne balimaw an bɛ don an sigikunba kɔnɔ an ye an ka aradariw bila ka taa Mauritanie k'an ka caméra kaso bila présidentielle la président bɛ sigi yɔrɔ min na k'an ka caméra kaso bila yen nɔ k'an ka aradariw bila yen aradari bɛ mɔgɔw ŋaniya ye n y'o fɔ yan mais mɔgɔw ma d'a la an y'an ka aradariw bila Mauritanie président bɛ si so min kɔnɔ an y'an ka aradariw bila yen nɔ nka cɛ an ye fɛnw sɔrɔ yen an ye fɛn ye a ka bon hakili ma Videomani nafa ka bon dɛ Videomani ya nafa ka bon a ka bon c'est que Videomani Mali Videomani quoi u sara bɛ Ala de bolo bilahi o bɛ baara la hali TGV t'a la Al Jazeera bɔra yan k'a fɔ bɛɛ ko terroriste bɛ ka taa furakɛ Mauritanie o ma Mauritanie ja tigɛ dɛ
o ma Mauritanie lasira mais depuis vidéo manu bɔra ka kuma Mali vidéo mani danbetigiw hɔrɔndenw u bɔra ka faso défend ka Mauritanie ka cancan Mauritanie président jatigɛ b'a kan bi a ka bon hakili ma a y'a ka ministre bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kunu i y'a faamuya bala an ka aradari de b'u nɔfɛ dɛ aradari de b'u nɔfɛ aradari min bɛ mɔgɔ ŋaniya ye o de bɛ Mauritanie président nɔfɛ an y'an ka aradariw bila ka so kɔnɔ k'an ka aradariw bila ka di dugu ma a y'a ka ministre bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko Mali vidéo mani min bɔra ka kuma kunu ko kuntili t'a ban ko ni Mali vidéo mani dun kumana ko Asimi b'a ta ka baara kɛ n'a ye dɛ a y'a ka ministre ɲininka u kan ka mun de kɛ sisan ministre ko ko yafa deli walima zonw ka minɛ comment ça s'appelle mɔgɔ minnu banana u ka minɛ ka taa di Mali ma Mauritanie président n'a ka ministre o bɛ ɲɔgɔn ɲɛ la mun solution de kan ka sɔrɔ ko in na sisan jatigɛ b'u kan a ka bon hakili ma o ye ɲɔgɔn ye ko soit turasiw minnu yɛrɛ dɔgɔtɔrɔso la ko k'olu fara ɲɔgɔn kan ko ka taa di Asimi ma walima u ka Asimi wele ka yafa deli a fɛ walima u ka jɔ u jɔyɔrɔ la ka u da bɔ turasuko la turasiw fɛn fɛn bɛ Mauritanie k'o gɛn ka bɔ yen ko sinon ko Mali bilama k'a ma nɔgɔ dɛ surtout Asimi de bɛ yen a ko n'u ma fɛɛrɛ kɛ vidéomaniw bɔra ka kuma n'u ma fɛɛrɛ kɛ ko Asimi bɛ sɔn ka Mauritanie attaquer Asimi bɛ sɔn ka Mauritanie kɛlɛ o jatigɛ bɛ président n'a ka ministrew kan bi a ka bon hakili ma kunu o ye ɲɔgɔn ye nin kuma ninnu de bɔra u da kɔnɔ n'u ma taa Mali kɔnɔ bi c'est-à-dire que n'u ka délégation ma taa Mali kɔnɔ bi ka taa delili kɛ o bɛ sɔn ka weleli kɛ ka yafa ɲini Asimi fɛ dɛ walima solution min kan ka sɔrɔ a la o bɛ sɔn ka kɛ dɛ jatigɛ b'u kan bi a ka bon hakili ma u kɔni ye ɲɔgɔn ye kunu i y'a faamuya b'a la ko u ka yafa ɲini Asimi fɛ u ka Asimi wele kuma min bɛ k'a fɔ k'a fanba tɛ tiɲɛ dɛ pour que ka ko ninnu k'u sigi sen kan ka yafa ɲini Asimi fɛ walima turasiw minnu yera yen nɔ parce que nkalon t'a la o tiɲɛ don u yera u bɛ ka furakɛ yen ko walima olu ka fara ɲɔgɔn kan ko ka t'u di Mali ma Mauritanie kɔnɔ o bɛ ka solution ɲini bi an bɛ don min na komi bi o bɛ ka solution ɲini walasa Mali dusu kana bɔ o kama walasa Asimi kana miseli bila ka taa Mauritanie walasa Asimi kana Mauritanie kɛlɛ jatigɛ b'u kan dɛ mun kosɔn u ja tigɛra vidéomaniw mun kosɔn u siranna vidéomaniw parce que vidéomaniw mana kuma fɛn fɛn fɔ jigitugu masa a b'a ta a bɛ baara kɛ n'a ye a bɛ maliyɛnden bɛɛ fɛ maliyɛnw mana fɛn fɛn ɲini a fɛ a bɛ baara kɛ n'a ye Asimi Goïta bɛɛ lajɛlen b'o dɔn an ye jiko fɔ a ye ji di an ma an ye kɛnɛya fɔ a ye kɛnɛya di an ma an ko kɛlɛkɛminɛn t'an ka sɔrɔdasiw bolo kɛlɛ kɛ an ye fɛn fɛn ɲini cɛ in fɛ a y'a bɛɛ kɛ a kunu an ye Mauritanie cancan yan bɛɛ bɔra fasoden ɲuman danbetigi fasoden c'est que a bɛɛ bɔra ka Mauritanie gosi jaw sigilen bɛ ka vidéomani bɛɛ lajɛ Mali vidéomaniw de lajɛlen de bi ka tɛmɛ RFI kan Mali vidéomaniw de lajɛlen de bi ka tɛmɛ France 24 kan Mali vidéomaniw de bonyalen don diɲɛ fantan naani n'an kumana walahi c'est que n'an kumana surakaw b'an ka vidéo ta ka taa di mɔgɔw ma mɔgɔ minnu bɛ bamanankan ni fɛnw mɛn u k'a lasegin u ma an ka vidéo a ye Mauritanie président a y'a bɔ a taabolo kan a ye Mauritanie président jatigɛ Mauritanie président daba ye bisunɔgɔ ta ye an y'an ka radar bila ka bureau kɔnɔ nin ko ninnu de bɛ Mauritanie kɔnɔ bi jatigɛ b'u kan u bɛ fɛ ka négocier u bɛ fɛ ka delili kɛ u bɛ fɛ ka turasiw minɛ turasiw minnu yɛrɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ Mauritanie n'u bɛ ka furakɛ u bɛ fɛ k'olu fara ɲɔgɔn kan ka taa di Mali ma parce que n'u ma solution ɲini a ko la an bɛ sɔn k'u bombarder ka bɔ diɲɛ kɔnɔ n'u ma solution ɲini a ko la Mali bɛ sɔn k'u kɛlɛ nin jatigɛ de b'u kan nin siran de b'u la bi parce que i yɛrɛ b'a dɔn k'u ma ɲuman kɛ nin tɛ ko bɛɛ ta ye maliyɛnw bɛ ka sa ja Mauritanie de bɛ k'u faga maliyɛnw bɛ ka sa ja Mauritanie de ye terroriste ye maliyɛnw bɛ ka sa ja turasiw dɛmɛbaga ye Mauritanie de o tiɲɛ min dɔnna jatigɛ b'u kan dɛ walahi n'i ye bɛlɛ fili u kɔnɔ bi a bɛ mɔ n'i ye ku bila u kɔnɔ bi a bɛ mɔ jatigɛ b'u kan bi a ka bon hakili ma parce que Mali tɛ c'est que hali jamana min tɛ Mauritanie Mali bɛ se ka tagama a kan Mauritanie c'est un petit pays Mali ka heure kelen dɔrɔn bɛ Mauritanie effacer ka bɔ planète sanfɛ Mali ka heure kelen gosili a tɛ ku Mauritanie la a Mauritanie b'a dɔn bi armée monte en puissance Mali ɲɔgɔn tɛ Afrique bi a nin ko in jɔr'u la jatigɛ b'u kan dɛ u sirannen don bi a ka bon hakili nin ko in jɔra Mauritanie la u ka président bɛ kasi la diɲɛ bɛɛ y'a dɔn bi ko Mauritanie de terroriste ye diɲɛ bɛɛ y'a dɔn bi ko Mauritanie de maliyɛn fagabaga ye diɲɛ bɛɛ y'a dɔn bi ko Mali cibaga ye Mauritanie de a jatigɛ b'u kan bi a ka bon hakili ma dɛ u bɛ fɛ ka Asimi deli mais
o bɛ ka ko ɲɛɲini quoi u kan ka stratégie min ta ka ɲɛsin Asimi ma parce que a dɔw b'a la n'u ko k'u bɛ Asimi wele bi ko mɔgɔ min don ko k'a tɛ don a kun na dɛ dɔw fana b'a la k'u k'a to yen fɔlɔ tension ka jigin dɔw fana b'a la ko turɔsiw ka minɛ Mutane président n'a ka ministre u bɛ ka nin hakilina ninnu de ta u ma bɛn kelen na fɔlɔ dɛ nin hakili dɔw ko turɔsiw minnu yɛrɛ dɔgɔtɔrɔso la pour que ka Mali tension jigin pour que ka Mali la calmer ko turɔsiw ninnu ka minɛ ko ka t'u di maliyɛnw ma dɔw fana b'a la ko n'o k'u kana kɛ ten k'u ka Asimi wele walasa ka a n'a hakili yira ɲɔgɔn na dɔw fana b'a la ko Mutane yɛrɛ de k'i sen bɔ turɔsiw ko la ko sinon Mali bilama man ɲi dɛ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ka turɔsiw bisimila ko Mali bɛ sɔn ka taga min kan sirannen dɔ bɛ a ka bon hakili ma Ala ka barika don tiɲɛ la Ala ka barika don vidéomaniw la mɔgɔ si kana jɔ e yɛrɛ la bɛɛ jɔyɔrɔ ka bon faso ko la an bɛ ka effort fɛn fɛn kɛ bilahi nafa b'a la ka bon hakili ma Al Jazeera bɔra ka kuma yan olu bolo ko maliyɛnw tɛ suraka kan mɛ o m'o ko ta ba la mais vidéomaniw bɔra ka fan bɛɛ kɛ so ni makɔrɔni ye Mutane président kumana dɛ a y'a ka ministre bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko ja ko in tɛ tulonkɛ ko ye dɛ ja ko in ko a ma nɔgɔn dɛ k'u ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ soit turɔsi fɛn fɛn bɛ Mutane kɔnɔ u k'a bɛɛ ɲɛnama minɛ ka taa di Mali ma walima i y'a faamuya b'a la u ka Asimi deli a kana na Mutane bombarder parce que ko Asimi man ɲi kɛlɛkɛminɛnw b'a bolo ko n'a y'a fili ka taa Mutane ko ye Mutane ko bannen ye jatigɛ b'u kan bi a ka bon hakili ma Ala ka barika don vidéomaniw la Ala ka barika don Asimi na Ala ka tiɲɛ dɛmɛ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen ne balimaw an bɛ taa Adama Sangare min depuis 1960 dagolo a bɛ mɛriya la mais a ka mɛriya a wolola kɔlɔlɔ ni tɔɲɔ ni tatiɲɛ de ma maliyɛnw Adama Sangare depuis 1960 dagolo a bɛ mɛriya la mɛriba a bɛ Adama Sangare de bolo i y'a faamuya b'a la depuis anw ma wolo Adama Sangare de bɛ yen ka Modibo Keyita tile kɛ ka Musa tile kɛ ka Alifa Umaru Konare tile kɛ ka ATT tile kɛ ka Jonkunda tile kɛ ka Buwa tile kɛ hali bi Adama Sangare de bɛ mɛriya la on dirait que mɔgɔ tɛ ka bange Mali kɔnɔ mɔgɔ tɛ ka wolo Mali kɔnɔ hadamaden yɛrɛ tɛ Mali kɔnɔ n'olu tɛ mais nkalon kɔ ye maliyɛnw ni ta tiɲɛ de Adama Sangare min ye maliyɛndenw fara Adama Sangare min ye dugukolo kelen feere maliyɛn 100 ma o Adama Sangare kelen a bɛ kaso bonba la nkalon kɔ filɛ nin ye ta tiɲɛ ni malo i b'i si tɔnin kɛ kaso bonba la Adama Sangare minɛna kunu ka taa bila kaso bonba la mun kosɔn dugukolo fɛn fɛn tun bɛ anw ka aéroport kɛrɛfɛ Adama Sangare y'a dugukolo feere mɔgɔ ma or que droit t'a bolo k'o dugukolo sugu ninnu feere mɔgɔ ma mais a y'a bɛɛ feere ka tila ka wari bɛɛ ta ka kɛra a kɔnɔ a pôle économique bɛ baara la bi a ka bon hakili ma Mamadu Kasonkɛ n'a ka cɛdenw u bɛ baara la bi a ka bon hakili ma hinɛ tɛ yen sentiment tɛ yen foyi foyi tɛ yen fɛn min mana kalifa i ma n'i y'a ta ka k'i kelen ta i bɛ t'i bo kɛ kaso bonba la min ye Adama Sangare ye Asimi Koyita a y'a ka juges bila k'u ka baara kɛ Adama Sangare a bɛ kaso bonba la ka da kun jumɛn kan Mali aéroport dugukolo minnu bɛ yen Senu i y'a faamuya b'a la a y'a bɛɛ morcelé k'a bɛɛ tila k'a feere mɔgɔ ma or que o droit t'a bolo o yamaruya t'a bolo foyi mɔgɔ minnu y'o dugukolo ninnu san olu ka duw bɛ ka ci bi jɔn de olu tɔɲɔ Adama Sangare fɛn min bɛ ka feere mɔgɔw ma n'i taara feere mɔgɔ ma i y'u janfa i y'u ta cɛ i y'u mago sa an bɛ Ala de deli mairie zone fɛn fɛn bɛ Mali la bɛɛ ka taa kaso la olu de ye dɔ fara terrorisiya kan parce que n'i ye fantan ka du ci se t'a ye foyi foyi t'a ye a bɛ taa fara juguw kan grâce à Adama Sangare Mali terroriste cayara grâce à Adama Sangare i y'a faamuya b'a la Mali juguw cayara mais i bɛ yɔrɔ min na an bɛ dugawu de kɛ Ala kana to i ka bɔ yen dɛ Adama Sangare depuis 1960 dawolo maire ba b'a bolo mankan min bɛ dugu c'est que Mali kɔnɔ dugukoloko mankan min bɛ yen a tɛ diɲɛ jamana si la dugukoloko mankan min bɛ Mali kɔnɔ a tɛ diɲɛ jamana si la a sababu bɔra joona Adama Sangare ye parce que kami b'u ɲɛmɔgɔ tɔn de filɛ ni ɲɛmɔgɔ ɲɛna kɔmɔgɔw bɛ ɲa Asimi filɛ nin fanga la bi président ɲuman i y'a faamuya b'a la a bɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan Mali bɛɛ bɛ ka ɲa bi maliyɛn bɛɛ bɛ ka kɛ danbetigi ye bi mais Adama Sangare tun ye maire bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ maire bɛɛ kɛra zone ye maire zone dugukolo mankan min bɛ Mali kɔnɔ a tɛ diɲɛ fan si dugukolo kelen a bɛ se ka feere mɔgɔ 100 ma wa fantanw bɛ turuku-turɔkɔ kɛ i y'a faamuya b'a la ka na Faransi ka nɛsi ku k'a si nɛnɛ la k'a si kɛnɛ ma ka wari fara ɲɔgɔn kan ka t'u ka du jɔ
olu ka du bɛ taa ci maire min ye dugukolo fɛ ale tɛ minɛ maire min ye papier di population ma olu tɛ minɛ ne tɛ se ka bɔ faransi ko n bɛ taa n ka du jɔ mɔgɔw ka dugukolo la ka sɔrɔ papier tɛ n bolo papier in bɛ bɔ min a bɛ bɔ maire de bolo nin bɛɛ tun bɛ ka kɛ mali kɔnɔ maire tɛ taa kaso la foyi mali dugukolo ko mankan tɛ ka ban an bɛ min fɔ Asimi ye komi polo kɔnɔ min bɛ maire kan bi maire so fɛn fɛn bɛ yen polo kɔnɔ min n'a ka mɔgɔw bɛ yen o bɛ ka maire bɛɛ interpeller ni maire bɛɛ donna kaso la Asimi i ka stratégie kura ta dugukolo n'a bɛ feere mɔgɔ ma u ka passe i y'a faamuya b'a la yɔrɔ ɲɛnamaw la yɔrɔ ɲɛnama minnu ni masinw bɛ yen n'i ka dugukolo papier donna masin na dɔrɔn soit a b'a yirala ko dugukolo ko a ka ɲi ko mɔgɔ ta tɛ walima soit a b'a yirala ko dugukolo ko mɔgɔ tɔgɔ b'a la ka ko ta en sérieux a masinw bɛ sɔrɔ bi a minɛnw bɛ sɔrɔ dugukolo kelen tɛ se ka feere mɔgɔ fila ma n'i sera k'o masinw ɲini c'est à dire hali ko gɛlɛnw tɛ quoi hali a ko ninnu ma gɛlɛn ko baara ninnu sigi sen kan Asimi yanni ka taa ka masinw ɲini i y'a faamuya b'a la masin minnu bɛ dugukolo i y'a faamuya b'a la papier kelen de bɔ ka di mɔgɔw ma papier fila tɛ ye dugukolo la k'o solution ninnu ɲini walasa maliyɛnw bɛ se ka lafiya cogo min na sinon dugukolo ko mankan sababuya la mɔgɔ hakɛ min taara don tɔɔrɔsiya la a ka ca dɛ dugukolo mankan sababuya la mɔgɔ hakɛ min taara don tɔɔrɔsiya la kuncili t'a ban parce que a man ɲi a bɛ mɔgɔw mago sa a man ɲi dɛ fantan k'i sigi kɛ baara la e ka tila ka taa i ka so jɔ o so dɔ ka wuli ka taa ci nin bɛɛ sababu tun bɛ ka bɔ maires de la mankan fɛn fɛn bɛ dugukolo ko la maires de bɛ papier kelen o b'a feere mɔgɔ ta ma dugukolo kelen o b'a feere mɔgɔ ta ma u bɛɛ bɛ ka taa kaso la bi a ka bon hakili ma maire bɛɛ bɛ ka minɛ bi ala ka barika don tiɲɛ la ala kana to Adama Sangare ka bɔ Adama Sangare ye Mali ci Adama Sangare ye Mali danbe bɔ a la Adama Sangare ye dugukolo hakɛ min suɲɛ Mali kɔnɔ ala kelen de b'a da dɔn hali bɛɛ ka tile la lampadaire olu wari dira ma k'a ka courant don Mali fan bɛɛ lampadaire k'u turu Mali fan bɛɛ o wari ninnu a y'a bɛɛ suɲɛ Adama Sangare Asimi ala ka barika de la ni tuma na ninnu tɛ minɛ ni tuma na ninnu tɛ don kaso la c'est que ninnu tun bɛ ko wurwa de Mali kɔnɔ ka wurwa o tɛ changer o tɛ b'u placer la foyi tɛ se ka k'o la o tun bɛ ko wurwa de Mali kɔnɔ Adama Sangare ninnu depuis aw ma wolo o bɛ fanga la on dirait que o si tɛ kɔrɔbaya on dirait que o tɛ kɔrɔ on dirait que o tɛ sa on dirait que contrat de b'olu ni ala cɛ hadamaden mana waatinin kɛ baara la i kan ka t'i lafiya de i kan ka t'i reposer de i ye wari minnu sɔrɔ k'olu dunya ni sa waati cɛ mais o tɛ Mali la o tɛ yen n ko ni mɔgɔ si de tɛ kelen ye quoi i bɛ nin ye Mali dɔrɔn de kɔnɔ sinon Faransi ninnu filɛ mɔgɔw bɛ pressé de ka taa retraite la i ye wari minnu sɔrɔ i k'o diyagoya yanni i ka sa mais anw fɛ non retraite wari tɛ nafa ɲɛ olu ye u b'u si kɛ fanga la hali n'o tɛ yeli kɛ hali n'o tɛ se ka bo ci hali n'o tɛ se ka tagama fo k'u si kɛ fanga de la wa Adama Sangare ala ka hinɛ la mun de ye Adama Sangare lase kaso la an ka dugukolo min bɛ Bamakɔ Senu aéroport kɛrɛfɛ a y'a bɛɛ morcelé ka bɛɛ feere mɔgɔw ma a droit t'a bolo bi a droit t'a bolo sini a ta tɛ foyi a yɛrɛ b'a dɔn ko aéroport kɛrɛfɛla la ko dugukolo man ka feere mɔgɔ ma ye mais a y'i ɲɛ tugu ka dugukolo feere mɔgɔ ma aéroport la ye ka fantanw ta tiɲɛ ka fantanw mago sa o de y'a lata kaso la ala k'i ka kaso kuntala janya bana jugu fura ye fura jugu ye nin kafiriden ninnu bɛɛ ka taa kaso la u ye anw tɔɲɔ k'anw danbe bɔ an na k'anw ta tiɲɛ an bɛ taa wari ɲini tunga la ka taa dugukolo sa Mali kɔnɔ fitinɛ bɛ taa bɔ o la an bɛ wari ɲini tunga la ka taa an bɛ taa an ka avenir dilan Mali kɔnɔ i y'a faamuya b'a la mankan bɛ taa ye o ko la mun kosɔn maire zone ninnu kɔlɔlɔ fɛn fɛn bɛ dugukolo ko la maire don sinon e ni ala na kɛ e yɛrɛ b'a dɔn ko dugukolo ko papier kelen de b'a la numéro kelen de b'a la pourquoi a bɛ t'o feere mɔgɔ fila ma mais c'est décevant 20e siècle kɔnɔ Adama Sangare ale bɛ kaso bonbon la wa polo économie wulila bi a ka bon hakili ma min ye an ka bien minnu feerela suguba la bâtiment minnu tun b'an bolo n'olu feerela suguba la nka cɛ polo économie n'a ka mɔgɔw o b'olu ka soda la bi mɔgɔ minnu y'an ka biɲɛw feere suguba la Mohamed Ali Bacili n'ala ma fara k'ale fana tagatɔ don kaso la Mohamed Ali Bacili n'ala ma fara k'a tagatɔ don kaso la engrais feerela tɛ Bakari Tireta bosokɛ ni ala ma fara k'ale fana tagatɔ don kaso la n ko an ka mɔgɔw jɔlen bɛ ni doso ye bi a ka bon hakili ma doso min bɛ ka dayɛlɛ bi a ka bon hakili ma polo économie y'a faamuya b'a la o bɛ mɔgɔ minnu y'an ka bâtiment feere suguba la u b'olu ka da la bi u jɔlen b'u ka da la n'u bɔra dɔrɔn u b'u minɛ k'u don kaso la
mɔgɔ minnu ye engrais feerela te u jɔlen b'olu ka da la mɛriw i y'a faamuya b'a la u b'olu fana ka da la mɛriw bɛ ka minɛ bi nka cɛw bɛ ka zo minɛ bi a ka bon hakili ma ala ka barika don Asimi fanga la n'an bɛ taa fana an bɛ se aw kana hinɛ mɔgɔ si la bana jugu fura ye fura jugu ye ninnu de an fantanya k'an bantanya u ma hinɛ anw na c'est à dire u mago foyi tun tɛ anw na ka anw fantanya k'anw bantanya ni ɲɛmɔgɔ jugu ninnu don a y'u bɛɛ kari kaso la Asimi kana hinɛ mɔgɔ si la i fa ma sonyɛni kɛ i kɔrɔkɛ ma sonyɛni kɛ i ba ma sonyɛni kɛ i ka paga t'a la a bɛɛ kari a kɔnɔ hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile n'u bɛɛ donna kaso la sa bilahi basigi bɛ na ayiwa zonkɔgɔlen minnu minɛtɔ filɛ nin engrais feerela tɛ ani Adama Sangare wallahi Asimi n'aw sera ka peine de mort boli nin fila kan Adama Sangare engrais feerela tɛ k'u minɛ k'u kan tigɛ bɛɛ ɲɛna n ye n kali ala la ala min ka bon n ka kalili ma sonyɛni tɛ kɛ Mali kɔnɔ tuguni n'aw bɛ fɛ sonyɛni yɛrɛ ka dabila pewu a ye mɔgɔ fila kan tigɛ bɛɛ ɲɛna n'aw bɛ fɛ sonyɛni ka dabila pewu a ye mɔgɔ fila minɛ k'u kan tigɛ bɛɛ ɲɛna wallahi ka wari bɛ buron suguba la i bɛ taa fo Tokyo kɔni ka wari dalen sɔrɔ yen n'aw bɛ fɛ sonyɛni ka dabila pewu a ye zon belebeleba tɔgɔtigi fila k'olu minɛ k'u kan tigɛ bɛɛ ɲɛna n'o kɛra bilahi lafiya bɛ na sisan an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa comment ça s'appelle an ka sanu bɔyɔrɔ la an ka sanu bɔyɔrɔ min bɛ i y'a faamuya b'a la Kangaba mara la an y'an ka aradariw bila yen fana hali bi min ye yɔrɔ tɔgɔ Afrique Sud olu ka sanu bɔyɔrɔ bɛ yen dɛ an t'a dɔn contrat min tun b'o ni Buwa cɛ o contrat de ma ban fɔlɔ wa walima mun bɛ yen sinon décision kɔni taara k'a fɔ ko an ka sanu bɔyɔrɔ k'an bɛna bɛɛ récupérer a bɛɛ bɛna k'an ta ye mɔgɔ si ka société tɛ sanu bɔ yen tuguni maliyɛnw ka société de bɛ sanu bɔ yen maliyɛnw yɛrɛ de b'u équipé u ka sanuko la mais o bɛ yen dɛ ni mɔgɔ ninnu i y'a faamuya b'a la k'a daminɛ comment ça s'appelle comment ça s'appelle k'a daminɛ 2012 k'a daminɛ 2012 fo ka taa se 2021 ma sanu min bɔra ninnu bolo yen nɔ a valeur bɛ taa fo i y'a faamuya b'a la miliyari 10 de la ni mɔgɔ ninnu n filɛ ka mɔgɔ minnu tɔgɔ fɔ k'a daminɛ 2020 comment ça s'appelle 2012 k'a daminɛ 2012 ka na fo 2021 o ye sanu hakɛ min bɔ Mali kɔnɔ a valeur bɛ taa fo miliyari 10 de la sanu c'est à dire maliyɛnw ma sanu ye a wari ma to Mali kɔnɔ foyi masanko ninnu y'an faga de quoi billahi o y'an mago sa de quoi o y'an ka sanu bɛɛ ta c'est pour cela que français 4 puissance ye sanu la français 4 puissance ye sanu la k'a daminɛ i y'a faamuya bala 2012 ka n'a bila i y'a faamuya bala 2021 sanu hakɛ min bɔra Mali kɔnɔ a valeur bɛ taa miliyari 10 de la miliyari 10 o y'anw mago sa k'anw fantanya k'anw bantanya ne balimaw kafiri ninnu c'est que o y'an ta tiɲɛ quoi an bɛ min fɔ Asimi ye wuli ka jɔ dɛ hali bi an ka sanu bɛ ka suɲɛ Mali kɔnɔ dɛ hali bi contrafo bɛ yen mɔgɔ minnu bɛ kɛrɛfɛ n'o tɛ ka tiɲɛ f'u ye tiɲɛ fɔlen filɛ dɛ i ye décision ta k'a fɔ min y'an ka sanu ye à partir de a tɛ tɛmɛ kalo 2 walima kalo 3 ɲɔgɔn kan o décision taara min ye jaw n'a ka mɔgɔw o y'a bɛɛ fɛngɛ o y'a bɛɛ voté k'a valider i y'a faamuya k'a signé sanubɔla fɛn fɛn bɛ k'a bɛɛ gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an yɛrɛ de bɛ na ka mais min ye Afrique Sud mɔgɔw ye o bɛ yen dɛ o bɛ Kɛɲɛba mara la Kɛɲɛba mara o bɛ ka sanu bɔ yen hali bi an ka aradari taara jɔ u kunna ye ninnu de y'an mago sa ninnu de y'anw ta cɛ ninnu de y'an ka sanu bɛɛ suɲɛ k'a daminɛ 2012 ka na 2021 i y'a faamuya o ye sanu hakɛ min bɔ an ka dugukolo duguma a valeur bɛ t'i jɔ miliyari 10 ni kɔ de la miliyari i y'a faamuya o la 1 2 3 4 o 10 a tɛ ku TCV kɔnɔ a wari bɛ baara di maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ma a wari bɛ kɛnɛya di maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ma a wari bɛ Mali béton bɛɛ ta Mali dugukolo k'a bɛɛ kɛ goudron ye wari min suɲɛna ninnu fɛ o y'an ka sa o ye min dɔnna dɛ min dɔnna min bɛ dugu la o fana ka ca ni nin ye an bɛ min fɔ jigitigiw masa ye wuli k'i jɔ dɛ hali bi sanubɔlaw bɛ yen o bɛɛ ye kun jumɛn na anw t'a dɔn dɛ ne dun b'a dɔn contrat tɛ o n'e cɛ contrat kɔrɔ in de bɛ sɔrɔ yen contrat kɔrɔ min fana bɛ yen nɔ ni o y'an ka sanu bɔ kɛmɛ o kɛmɛ sigi la olu yɛrɛ bɛ 90 ta 10 de bɛ di Mali ma 10 de bɛ di Mali ma k'a kɛnɛ ko Mali nana olu baw de ka kɔɲɔminan kɔnɔ sanubɔla minnu bɛ yen contrat minnu tun b'o ni Buwa cɛ n'o y'an ka sanu bɔ kɛmɛ o kɛmɛ sigi la 99 olu b'o ta Mali bɛ dɔrɔmɛ 1 de sɔrɔ an b'a fɔ jigitigiw masa ye wuli k'i jɔ dɛ hali bi sanu bɛ ka bɔ yen
an ka radariw tun bɛ yen an ka radariw tun bɛ sanu bɛ ka bɔ yen de wa wuli k'i jɔ sanubɔla fɛn fɛn bɛ yen nɔ a k'a bɛɛ interpellé sanubɔla fɛn fɛn bɛ yen a k'u bɛɛ ka machine jeni sanubɔla fɛn fɛn bɛ yen a y'u bɛɛ bila kɛnɛ ma an yɛrɛ mago b'an ka sanu la an yɛrɛ k'an ka sanu tɔnɔ dun an yɛrɛ ka nafa sɔrɔ an ka sanu la o de ye kuma fa n'a ba ye i y'a faamuya ba la o ye tiɲɛni min ladon an ko a ka bɔ hakili ma o ye kasara min ladon an ko a ka bɔ hakili ma k'a daminɛ 2012 ka na 2021 sanu min bɔra valeur bɛ taa miliyari 10,4 de la miliyari 10,4 cɛ ninnu y'an joli min u y'an mago sa u y'an ta tiɲɛ u y'an halaki k'an ka fɛn bɛɛ de ta sabu que ne ka taa wari ɲini mais ko a tɛ se ka ɲɛfɔ quoi ne ka taa wari ɲini dɔ ka n'i jɔ dɔrɔn k'o bɛɛ minɛ ne la a tigi ye n faga an yɛrɛ ka sanu dunanw kana ka nafa bɛɛ ta kana nafa bɛɛ ta Asimi wallahi nin sanubɔla ninnu bɛɛ kan ka taa kaso la société fɛn fɛn bɛ a bɛɛ kan ka interpellé k'a daminɛ 2012 la ka na 2021 o ye sanu min bɔ a kɛra mun ye o ye sanu min bɔ Mali ye nafa jumɛn sɔrɔ a bɛɛ kan ka interpellé a si man ka bila ten a bɛɛ kan ka minɛ o de ye a ɲuman ye an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Côte d'Ivoire n ka cɛ gɛlɛya bɛ Côte d'Ivoire a ka bɔ hakili ma mɔgɔ minnu bɛ kule la ko Mali ka gɛlɛn Mali gɛlɛya tɛ Mali kɔnɔ baarakɛbaliya de bɛ Mali kɔnɔ baarakɛbaliya o de bɛ Mali kɔnɔ an bɛna dalilu yira u la k'a fɔ diɲɛ bɛɛ de ka gɛlɛn Ivoiriyɛnw bɛ kule la bi Mali yɛrɛ cela veut dire que i b'i ka samara don depuis sɔgɔma ka taa se sufɛla la i tɛ malo ye ɲana malo tɛ yen Côte d'Ivoire wa malo da ka gɛlɛn a ka bɔ hakili ma an bɛ n'o preuve yira u la n'an bɛ taa an bɛ se. J'achète ça à 13 150. Mais là, il a dit que c'est 15 000. Depuis la hausse du prix importé en Côte d'Ivoire, Mamadou Diaby dit... J'achète ça à 13 150. Mais là, il a dit que c'est 15 000. Depuis la hausse du prix du riz importé en Côte d'Ivoire, Mamadou Diaby, directeur général d'une usine de fabrication de riz local dans la ville de Ganoa, a les repos troublés. Pour cause, une forte demande de la clientèle qu'il s'attelle à satisfaire. Dans ce temps-ci-là, je fais 8 tonnes par jour. On descend à 2 h du matin, compte tenu de la forte demande du riz blanchi. Comme ça, je fais 2 équipes. Un qui fait le jour et un qui fait la nuit. Mamadou est connu dans la ville de Ganoa pour la qualité de son riz. Il livre sa marchandise sur commande dans plusieurs villes du pays. Le riz blanchi sorti à l'usine est exempt de tout corps étranger. Vous ne verrez pas de cabine rien dedans. Il doit expédier 3 tonnes divisées Koumassi, Yopougon et Abobo. Ni balima aw tulo b'a la malo yɛrɛ tɛ ka ye ɲana Côte d'Ivoire gɛlɛya bɛ yen a ka bɔ hakili ma yanni ka taa pɔn jɔ balo tɛ yen fantanw bɛ kule la n'i tun ye a wari c'est que wari min donna pɔn na n'i tun y'a don sɛnɛko da fɛ jamana kɔnɔdenw tun bɛ lafiya o tun bɛ k'i fɛ Ivoiriyɛnw bɛ ka muruti dɛ ko fo k'Alasani ka fanga bila an bɛ n'o fana image yira u la. Dans notre pays, on vient nous déposer des gens qu'on ne fait pas. C'est quoi? On est fatigué, Si nous on va mourir aujourd'hui, de la manière dont nos parents sont morts pour l'indépendance en Côte d'Ivoire, nous allons mourir aujourd'hui pour libérer notre pays. Comment nous attendons tous nous les forces sont données au plateau. O de la ni kɔngɔ donna jamana kɔnɔ a man ɲi dɛ ni kɔngɔ ye jamana kɔnɔdenw minɛ bilahi n'Ala ma fara kan o bɛ taa ni ye dɛ o de la ɲɛmɔgɔ kan ka fɛn bɛɛ kɛ dun k'a fɔ o ka sabati jamana kɔnɔ ɲɛmɔgɔ bɛ fɛn fɛn kɛ dun k'a fɔ o fɔlɔ de ɲɛɲini ka na foyi ɲɛɲini parce que n'i y'a mɛn ko hadamaden dumuni de b'i kɔnɔ ni dumuni tɛ yen i tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ Ivoiriyɛnw bɛ ka muruti bi o bɛ ka bɔ carré kɔnɔ bi a ka bɔ hakili ma parce que malo tɛ ka ye ɲana dɔ bɛ ka fara fɛn bɛɛ sɔngɔ kan Côte d'Ivoire n'an bɛ taa an bɛ se Abidjan ye joli dɛ pɔn dilanna dɛ nin bɛ yen dɛ mais danbe tɛ yen danbe tɛ yen kɔngɔ bɛ ɲini ka mɔgɔw faga baara tɛ yen foyi tɛ yen mais n'an bɛ taa an bɛ se fasoden jugu minnu bɛ ka Mali lagosi Côte d'Ivoire pɔn ka ɲi a donna tan Ivoiriyɛnw filɛ kule la dɛ danbe kɛnɛ kan bi aw bɛ se ka mun de fɔ a filɛ Ivoire nin tɛ Mali ye dɛ nin ye Côte d'Ivoire de Ivoiriyɛnw ko Alasani k'a bila mun kosɔn kɔngɔ bɛ yen gɛlɛya bɛ yen à la maison. Dans notre pays, on vient nous déposer des gens qu'on ne fait pas. C'est quoi? On est fatigué, Si nous on va mourir aujourd'hui, de la manière dont nos parents sont morts pour l'indépendance en Côte d'Ivoire, nous allons mourir aujourd'hui pour libérer notre pays. Comment nous attendons tous nous les forces sont données au plateau. Mais pourquoi c'est les deux sont on peut faire les déploiements, comment dire, en anglais?
abena doni doni nambe tambe se awnyo de fonanya danya si mo matigi mainde choroba imainde choroba imani hal doni nin choroba inde afriki chi nin choroba inde afriki dambe bola nin choroba inde jonga nyamo jonga sefu me nambe tambe se ni kumana kaitere dobi wole no kana do fa manga choroba ni namado julaw ye here soro ni julaw ye here soro Côte d'Ivoire aye awn dambe bona gele ambe anka ni choroba inde ala se ama na datun dana o yɛrɛ ka koma ye nɔ mɛ a da bɛ diɲɛ ko bɛɛ de la an b'a cantanya nin de ye tɔɔrɔ lase mali ma nin de ye sanction jugu ta k'a da mali kan nin de ko k'a bɛ makɔrɔn sago kɛ nin de ko ni ala sɔnna k'a bɛ nizɛri kɛlɛ faransi ye tɔɔrɔ b'a yɛrɛ ka jamana kɔnɔ ivoiriyɛnw bɛ ka muruti bi u bɛ ka fitinɛ bi a ka bon hakili ma n'an bɛ taa an bɛ se ka kɔngɔ to jamana kɔnɔ perezan i ka fanga ma garanti dɛ ka kɔngɔ to jamana kɔnɔdenw na perezan i ka fanga ma garanti dɛ bilahi ka manda tɔni ni ala ma fari kan i bɛ taa tɔ ɲɛfɔ lahara segukaw ye danga min don a bɛ taa ni o ni y'a natɔla de segukaw ye danga min don segu ne y'o de fɔ n ko mɔgɔ tɔɲɔnen n'a ye danga don a bɛ minɛ danga fana tiɲɛ don mɔgɔ tɔɲɔnen n'a ye danga don a bɛ minɛ ninnu ye anw tɔɲɔ de segukaw ye danga min don obligatoire a bɛ minɛ wa a bɛ ka na dɛ ivoiriyɛnw dusu kasilen dɔ bɛ a ka bon hakili ma ivoiriyɛnw bɛ ɲini sake u bɛɛ diminen don bi u bɛɛ bɛ kare kɔnɔ bi n y'a preuve yira u la a bɛɛ lajɛlen bɛ eri kɔnɔ bi mun kosɔn gɛlɛya bɛ tɔɔrɔ bɛ kɔngɔ bɛ minɔgɔ bɛ yen paga tɛ yen baara tɛ yen foyi ivoiriyɛnw de filɛ ne ka bɔ k'a fɔ ni kɔngɔ ye jamana kɔnɔdenw minɛ nka cɛ n'ala ma fari kan u bɛ bɔ fanga la dɛ ka taa pɔn jɔ dumuni tɛ yen ka taa pɔn jɔ baara tɛ yen ka taa pɔn jɔ kɛnɛya tɛ yen ka taa pɔn jɔ sɔrɔdasi tɛ yen lakana tɛ yen o ye fitinɛ kolokolo jamana fɛn fɛn kɔnɔ bilahi tɔɔrɔ bɛ taa bin aw yɛrɛ kan terroriste kɛlɛ min filɛ mali kɔnɔ bilahi a bɛ taa laban Côte d'Ivoire de ala k'an kisi an balimaw bɛ yen ni ala ma fara o kan a bɛ taa laban yen Ghana a bɛ taa laban yen c'est à dire que mɔgɔ minnu ye kojugu ta ka ɲɛsin anw ma anw bɛna lafiya kojugu yɛrɛ bɛ taa laban olu bolo yen o de ye ala ko ye n'i ko mɔgɔ dɔw ka su tɛ ko ala tɛ i ka dugu jɛ Côte d'Ivoire ivoiriyɛnw sɛgɛnnen bɛ a ka bɔ hakili malo tɛ se ka san fantan tɛ se ka malo dun malo yɛrɛ tɛ ye ɲɛ na ye tuguni pɔ in bɛ malo di mɔgɔw ma pɔ in bɛ ji di mɔgɔw ma pɔ in bɛ baara di mɔgɔw ma wa non mɛ n'an bɛ taa an bɛ se an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ pour que an ka heure kana janya an bɛ na makɔrɔn makɔrɔn bɛ fɛ ka dimi bɔ ni sira bɛɛ de makɔrɔni tellement k'a sigilen b'a manaw kɛnɛ kan bi a kɛra samiya bo ye a kɛra ɲuguntan fɛ a ye faransi ci ka faransi danbe bɔ a la afiriki fana bɛ ka tila a la makɔrɔni a y'a essayer ka mali kɛlɛ a dɛsɛra a y'a essayer ka nizɛri kɛlɛ a dɛsɛra a y'a essayer ka burukina kɛlɛ a dɛsɛra makɔrɔn bɛ n'i jɔ sisan ko denmisɛnninw muso minnu b'an bolo yan denmisɛn minnu b'an bolo yan k'u kana gurumusi don ko gurumusi tɛ don ka taa ekɔli la dɛ gurumusi tɛ don faransi kɔnɔ tuguni dɛ démocratie bɛ min liberté d'expression bɛ min a bɛ fɛ ka ala fana de kɛlɛ sisan ala ye fɛn min fɔ makɔrɔn k'o kana kɛ silamɛya y'a fɔ silamɛmuso kan ka gurumusi de don silamɛmuso kan ka fan bɛɛ de sutura makɔrɔn ko non k'o tɛ kɛ faransi ya tuguni ne y'a fɔ ko fɛn bɛ yɛlɛ nin na nin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ bilahi fɛn bɛ yɛlɛ nin na nin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ aw sariya de taara yan sisan ko musow kana gurumusi don denmisɛnninw ni gurumusi kana taa ekɔli la parce que nin bɛɛ tun bɛ kɛ yan kunun liberté d'expression démocratie laïque fɛn min ka di ka c'est à dire fɛn fɛn ka di a kɛ mɛ a kana kɛ ni dansago de ne y'o de fɔ ko démocratie ko tiɲɛ tɛ i bɛ mali politicien jugu sago den dɔw de ye démocratie tɛ mali kɔnɔ dɔrɔn ni min filɛ ne ka kɛ faransi a démocratie bɛ jɛ ni nin ye wa ayi makɔrɔn ka turu sera ala de ma ala tɛ se ka kɛlɛ parce que mɔgɔnya tɛ ala la ala ka bon ni fɛn bɛɛ ye filanan tɛ ala la jɛɲɔgɔn tɛ ala la ala de ta ye sankolo ni dugukolo ye n'i ko i b'a kɛlɛ a b'i ta tiɲɛ n'i ko i b'a kɛlɛ a b'i mako sa n'i ko i b'a kɛlɛ i y'a faamuya a b'i bombarder fo jahanama kɔnɔ makɔrɔn ko gurumusi kana don nin bɛɛ de ka maliyɛndenw lafitinɛ an ka yan bila nin bɛɛ de y'a faamuya bala mɔgɔ minnu bɛ silamɛ mɛ ko n'an bɛ taa an bɛ se o nin bɛɛ fitinɛ ɲini sira dɔ de nin bɛɛ fitinɛ ɲini sira dɔ de nin bɛɛ de y'a faamuya bala o tɛ se k'u jɔ cogo dɔ la ko dunanw k'u ka jamana bila mɛ fɛn min bɛ dunanw tɔɔrɔ o bɛ ka taa bi ka ɲɛsin dunanw ma kuma fa n'a ba filɛ o tɛ se k'olu jɔ dunanw a y'an ka jamana bila parce que aw bɛ k'anw gɛn aw bɛ k'aw tɛgɛ bɔ anw bolo aw fana ka
anga jamana bala to ku joko fo choko de la parce que no ko bo fo choko de la ya fama droit international yera bu accuser droit international obu accuser a fembe antoro sisa fembe nanga dine teta obo contrôle la sisa fembe kanga dine ma kololo yi obe ko o taka unyasi amma mais nambe tambe se tinya de troy ko ala wallahi harni ambalma munumbe har na ma gurmusudo duskun ala nyabo de la har na ma gurmusudo ala nyabe duskun de la ayi to aka islamia dine kantoron ka ke ala fe ka ke tinya fe ka barake ni islamia ye ala be awdo adina kono gurmusu te o jogo de fora gurmusu te de duskun de fora amma koron koko oyo loi fana voter antume fini mindu anga lada la finu anga islamia finu ko doni be kama haramu ye ha makoron ni nta nko abe fe ka dimi bo chogo bedela dimi abe fe ka mali te segin tuguni burkina te segin tuguni niger te segin tuguni suraka munun ba bolo fo no lu tora ko ko mu na ko de mais on ko te segin ko antere kile ça que harna nga muso ye ministre pour de do wallahi ante segin harna nga muso ya famia bala no soutien de do ka tama kare ko na on te ni tira bla tuguni ambe tana e de fo la haraka digi fo tapi ni anye ka ni bla so anda jolima sunata blade ma koron be ki nyase ala rede ma ni ta halaki to la ya billahi fembe yala ni chena ni te fem da kon fo ta kongolo kon ni fali bota te kodon ani kodon na fana mandi ate kodon conseil reta kerefe fami be ke kollo jamana ma be ko de ke chaya ne to o ka débuté de kuma kankala ko aka politique le plus nul du monde comme Macron de politique mais le plus nul du monde ça ka lebe fembe ke ni fanga se ka ko fo de lambi amman ke ko fo ta kongolo la han ye demi wolo bi ni ko ba karaba chuko de langa chabe bible ye demi wolo ni ko ba do dado fo dami manda ate son Macron te pas paradon foi e wa e français dambe bola français kera ko misamia bo ma cité français fait bi grâce à qui Macron mais nambeta ambese na kadiye afoko muso kana har kulusido foi tambo ni israël na kadiye afoko har muso kana samarado mais foi tambo ni israël na kadiye afoko har muso kana bisoro siri mais ni israël ante boyande ambe ala kola anye islamu de ambe sa islamu dina kono ya famia la foi tambo islamia kono har kan to ambe ala batu ambe ala koke amanga jamana defa ambe fembe de herema ambo srata kama wallahi sake ala ye boda chama de mo fo tse islamia lo fo obe ni hakil na ta be sake ala be doni siga ko abe nyina de be ko abe ni hakil na ta ala de tay abe doni abe nyina de be ko ma ko ni hakil na de ta ni teleflena o ni loi de voter muso kana gurmusido har sini na muso be gurmusido na be bo jawo abe gurmusido ni demisonu be ta école so la be islamia fini do har sini o ba ke so comme ça ne re do muso abe abado har sini na be ta abado har bi na be ta abado voilà ambe teme ka boy no ne balmawu amba labani comment ça s'appelle amba labani buba fane me yana nga se buba fane ma ay cedere mo laje cedere mo ye ni communiquer de ke ko ni ye o ka Orange Money numéro yi a mi o ka kize comme ne u chancha ni telefone na ras balay ra u chancha ngu ka kize kera yirisumba de koro kize tu bolo tu no barka bana o ye ni kize ko info akacha ni sansabay ko be kize jo akacha ni sansabay o ma se ka kize jo o tu meta kuma o ka choro ba do ka cafe la ko munyere jara fana ko ka cafe bla ko parce que ko to ko kilan chamantena o tu metu ko réunion ke jara ka cafe de la jara ko to ale ka cafe la ko kilan be ko ale be perdre kilan chamana au tero sigi yirisumba fana koro o boka interview ke ku ka kuna foni passé no yo foni telefone na o bora tellement ko be strane nyo kwa ni no kuma no kandro o jabe tegade a no kuma foni telefone na o nana tunu ko kize ko birki folo be da ko juma nata juma mi mena sinu ko birki folo be da ka mo nya ko tunu kwa mo ka wari mine ko birki be da me ko ya no uche ko ni Orange Money numéro ko mo ka wari bla kono aka na wari bla kono de billahi nunse ka chigachi o be fe ka unegende ka ka wadu olude ya foya ko wa million bina nuko so million bina nuko be mi olude ya foya dani ka sympathisant follow mi bora ino ya fami ko lube dusu ta ko ka kize jo sankelen kono en fleur na sanana de kono
u bɔ k'u ye miliyɔn 40 fara ɲɔgɔn kɔ o miliyɔn 40 bɛ min kize tɛ foyi tɛ yen hali ka taa so ta luwanse la ka yen kɛ kize o dɛsɛra hali ka taa so ta luwanse la Sabalibugu bɔgɔso kalo k'a sɔrɔ 4000 walima 5000 o dɛsɛra o bɛ taa réunion kɛ yirisunba de kɔrɔ yirisun kɔrɔ a sisan ko olu bɛna kize biriki fɔlɔ ta ne y'u canca ni semaine tɛmɛnen n ko tellement k'u barika banna ko filɛ nin yirisun de kɔrɔ a ye ne ka vidéo ye o taara u ka bâtiment belebeleba in e ni ala na kɛ sa aw bɛ se ka nin bâtiment jɔ o ye nin photo de bila kunun ka tila ka numéro bila k'u mago bɛ dɛmɛ la CDR tɔnden bɛ yɔrɔ la k'u ka wari bila yɔrɔ aw kana paga bila Orange Money kɔnɔ cɛ o cɛ mana wari bila nin kɔnɔ a bɛ komi bɛ ka terroriste dɛmɛ cɛ o cɛ mana wari bila nin kɔnɔ a bɛ komi bɛ ka jihadistes dɛmɛ parce que ninnu ye terroriste de ye Arasa de ye terroriste de ye yanni Arasa ka taa kaso la a tun bɛ ka terroriste ka information passer yan i m'a ye an ye terroriste attaqué comment ça s'appelle Sema terroriste ninnu an y'olu bunte comment ça s'appelle Lɛrɛ o ma bɔ ka communiqué kɛ yan ko Arasa ka bila ko cɛman bɛ Kulubali ko olu bɛɛ ka segin Arasa tun ye terroriste ka kunnafoni passer kunnafoni dila de Arasa delila ka fɔ a ka émission na ko terroriste y'a faamuya b'a la ko bɛ 40,000 de di denmisɛnninw ma tile kelen 40,000 ko de bɛ o ye ka denmisɛnninw pousser ka t'u de terroriste Arasa o émission kɛ a bila ɲɛ kale ala la ko terroriste ko sɔrɔ min b'a la bi k'a ka bon hakili ma ko tile kelen 40,000 denmisɛn minnu tɛ baara la n'olu ye Arasa ka émission mɛn olu bɛ taa don terroriste la i m'a ye o don an ye terroriste faga Lɛrɛ comment ça s'appelle Lɛrɛ terroriste Sema mɔgɔw u bɔra ka communiqué kɛ dɛ ko ni Mali bɛ fɛ o n'olu ka bɛn k'u ka Arasba cɛ bila u ka cɛman Ibɛri Kulubali bila Bubu ninnu ka segin ka na Mali kɔnɔ o bɔra ka nin communiqué kolonden de kɛ jugu sago den an bɛ k'aw bɛɛ kun ci k'aw dafara aw de bɛna ko Arasa ninnu ka bila aw barika bannen kɔfɛ aw bɛna ko Arasa ninnu ka bila aw bɛ boli la an bɛ k'aw bunta aw bɛ ka boli ka taa Murutani aw de bɛna communiqué ko k'an ka Arasa ninnu bila mɔgɔ si kana wari bila ko Orange Money kɔnɔ n'a ye wari bila kɔnɔ lahara jɔn dɔw bila aw bɛ ɲininka parce que nin ye faso den jugu de n'a ye wari bila nin kɔnɔ jɛnɛya de bɛ taa kɛ walimuso de bɛ taa tigɛ a kɔnɔ walimuso sen de bɛ taa minɛ kize in kɔnɔ ye a delila k'a kɛ ka to Papa Darama ka so kɔnɔ ka taa alimami muso sen minɛ ye o ye nin fana bila aw kana paga bila kɔnɔ foyi barika bannen ninnu aw ko ko miliyɔn 40 bɛ yen pour que a bɛ Orange Money bila tuguni aw ko k'a ye économie kɛ aw ko k'a bɛ se ka kize jɔ sisan mais tɔn yɛrɛ b'u bolo u ka tɔn yɛrɛ bɛ mais pour que aw tɛ ɲɔgɔn consulter ka bila ka groupe mais pour que o bɛ taa nin bila fo réseau sanfɛ ko Orange Money ka bɛɛ deli bɛɛ ka wari mɔgɔ si tɛ wari bila kɔnɔ aw ka tɔn bɛ pour que a tɛ dan aw ka tɔn kɔnɔ ye pour que a tɛ dan aw ka tɔn kɔnɔ ye mais o bɛ ka bila réseau de sanfɛ Orange Money an bɛna an ka kize biriki fɔlɔ ta biriki fɔlɔ barika bannen ninnu ko biriki fɔlɔ bɛ na ta an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛna Buba Fane groupe min sigi nka cɛ o bɛ ka canca yen tuguni a y'a lamɛn a danga bɛ Buba Fane yɛrɛ ka tɛ maa si ka Mali jamana in kɔnɔ Buba Fane danga bɛ Buba Fane kɔ a tɛ maa si ka jamana in kɔnɔ i ka fasoden juguya a y'a da kɛnɛ ka di e ko aw ma y'a kɛ e ye Maliyɛn ye ɔhɔ minnu kan ka e yɛrɛ défendre ɔ n'olu dɔla kelen bɛ na kɛlɛ kɔnɔna la n'i y'o ta ka tulon kɛ n'a ye ka vidéo ta ka na k'a fɔ ko jugu u y'an ka mɔgɔ faga filɛ nin ye k'a diyara e ye fasoden jugu n'a ma fɔ e ma fasoden jugu a bɛ fɔ a ma cogo di n'a ma fɔ aw minnu bɛ nin baara in kɛ n'a ma fɔ aw ma fasoden jugu a bɛ fɔ aw ma cogo di Wɔrɔngolo ɲɛfɛ sisan Fuseni Kulubali voilà Buba Fane groupe min sigi i y'a fɔ hali ni fɛn min ma kɛ Mali kɔnɔ o b'o image ta ka na bila ko maliyɛnw de bɛ ka faga nin cogo la hali fɛn min tɛ tiɲɛ ye o groupe in o de bɛ taa a ye mɔgɔ minnu ladon fasoden ɲuman minnu ladon a ka groupe kɔnɔ olu bɛ ka canca ni min y'a ku fara a b'olu lajigin ni min y'a sen fila kɔnɔ a b'olu retirer ka bɔ groupe sanfɛ i m'a fɔ y'a la fɔlɔ barika bannen den e yɛrɛ b'a dɔn ko mɔgɔ t'i fɛ mɔgɔ t'i kɔ i tɛ se ka jama labɔ e bɛ se ka groupe jumɛn sigi n'i ma taa fasoden ɲuman bila kɔnɔ Buba Fane mana fɔ k'a ka groupe sigi bi a n'a kanubagaw ka don a kɔnɔ a tɛ mɔgɔ 2 sɔrɔ faransi yan a tɛ mɔgɔ 2 sɔrɔ min bɛ don a kɔnɔ sisan n'a ye groupe sigi a bɛ bɛɛ de ka numéro bila kɔnɔ tellement k'a kɛra handicapé banabagatɔ fɛn dɔnbali ala jugu kafiri maafiri a bɛ taa bɛɛ bɔn a kɔnɔ ye a bɛ ka mɔgɔ minnu don groupe in kɔnɔ olu bɛ faso fɛ dan bɛ olu la olu wolola Mali de kɔnɔ olu bɛ k'u sen fila kɔnɔ a bɛ k'olu bɛɛ lajigin n'an bɛ taa an bɛ se an bɛ aw bila yan ala ka Buba Fane bilayi fɛn bɛ yɛlɛ la ɲɛ tɛ fɛn min da kɔnɔ e ni ala na kɛra ten ne bɛ k'o kalama e ni mɔgɔ minnu tɛ hakilina kelen na c'est que mɔgɔ minnu n'o ye e Buba Fane u bɛ sɔn k'i kun ci k'i da fara e bɛ taa olu cɛ k'u bila i ka groupe kɔnɔ
i jɔ n ka groupe in image yira la groupe in de filɛ ne ma jigin ka bɔ a sanfɛ hali bi o n bɛ groupe in sanfɛ a filɛ groupe in de image filɛ nin ye i jɔ n bɛna non a bɛ n ka nin téléphone dɔ in de kɔnɔ n filɛ vidéo la min ye a ye groupe sigi n t'a dɔn hali mɔgɔ 100 t'a kɔnɔ ka bɛɛ cɛ ka taa bila kɔnɔ voilà an bɛ bɔ kuma na ka maliyɛnden bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka ɲini aw fɛ an bɛɛ ka kɛ sɔrɔdasi ye nin waati in na an bɛɛ jɔlen ka to n'an ye tɔrɔsi ye yɔrɔ o yɔrɔ an k'a ko fɔ tɔrɔsi bɛ mɔgɔ ka denbaya la a y'a minɛ aw ka kun ci k'a dafara ka tila ka ɲini aw fɛ mɔgɔ den sera 18 ans ma a y'aw den bila aw ka taa sɔrɔdasiya kɛ parce que mali dugukolo ka bon kojugu sɔrɔdasi minnu bɛ yen bi olu tɛ labɔli kɛ ala n'u ka cɛsiri n'u ka courage tun tɛ bilahi mali dugukolo ka bon ka tɛmɛ faransi ka siɲɛ 100 pour que an ka lafiya an bɛ den minnu wolo an k'u bɛɛ don sɔrɔdasiya la ne yɛrɛ denkɛ filɛ nin ye a sera 18 ans ma nin kalo in na ne yɛrɛ denkɛ fɔlɔ a bɛ mali kɔnɔ ye a sera 18 ans ma nin kalo in kɔnɔ ye nin kalo la n bɛna don sɔrɔdasiya la à partir d'aujourd'hui n bɛna bila ka taa sɔrɔdasiya kalan ne yɛrɛ denkɛ fɔlɔ ka ɲini aw fɛ mɔgɔ den sera 18 ans ma a y'a bɛɛ don sɔrɔdasiya la walasa mali bɛ se ka lafiya cogo min na n'i y'a mɛn ko jamana sɔrɔdasi don n'i y'a mɛn ko jamana kɛlɛkɛcɛw de b'i bolo Poutine bɛ ka bonya bi dɔwɛrɛ tɛ kɛlɛkɛminɛn de b'a bolo ani kɛlɛkɛcɛw de b'a bolo bɛɛ k'i den don sɔrɔdasiya la ne yɛrɛ bɛ n den don sɔrɔdasiya la à partir d'aujourd'hui n bɛna ko bɛɛ ɲini formation bɛ taa kɛ yɔrɔ min na sɔrɔdasiya bɛ dege yɔrɔ min na a fɛn min bɛ kɛ yɔrɔ min na n bɛna a ko bɛɛ ɲɛɲini bi ka n denkɛ fɔlɔ i y'a faamuya k'a bila ka taa sɔrɔdasiya la si sera 18 ans ma nin kalo in na n bɛna don sɔrɔdasiya la hakɛto bɛ kuma kɔnɔ wasalamu